Mali on y'a qui dort pour Namadoni. Les rébellions mimbe comme nous avons le M23. Ou M23 comme au cas de le jour mimbe nous va faire ma pour Goma. Yolo de Yola muni à Dugut Koron Nafolo Kachan for merch. Sambi, pétrole B, diamant B, cobalt B, à trop belle flavonana, Kivu B, lithium B, Nimpela Jelim B. Wa, abe kalo de malo de mo awaye, watu watinu comme présame kuma, abe pour le cavamele jelaki. Aba fait que bela mimbe ou le fait nous M23. Kourana présent pour le cavame, ou devez ka malfat bouma aller de beaucoup, korolomado, voilà ça au calé attaqué. Attends, comment il faut Nations Unies na? Au cas ça bien fait mais Nations Unies, oni, au lui commission là c'est le cours à enquêter. Au enquête fana là Paul lui a il a coup de là. Fait mes groupes minables le coup M23 nous et rebelle Kourana simbal. Kourana veut coup de. Bella pour le coup de calé c'est là. Autre million qu'on fait, Américain fana enquête. Ou le fana ka enquête il a coup de là. Coup fait me Kourana ko asime queen. Kourana ko calé c'est là. Au conseil kuma nɔgɔya caman kɛla a b'a dɔn ani milisma min kɛna bɔ yan o milisma ɲɔgɔn dɔ bɛ Congo o bɛ wele ko MONUSCO o MONUSCO fana o kɛlen don ka Nations Unies chapitre 7 o kɛlen don k'o ta ka MONUSCO kɔnɔna na ka force dɔ dilan force min n'u bɛ se ka taga kɛlɛ kɛ c'est-à-dire minisma ma sɔn ka min kɛ o force min bɛ se ka taga kɛlɛ yɛrɛ kɛ o fana bɛ ka M23 kɛlɛ Nations Unies b'o kɛlɛ mais halisa ma c'est la M23 là. Voilà quand il n'a est-ce que quelqu'un qui a attaqué. Autre million qu'a fait sous les gens fana là non ça doit comme ani a qu'elle fait demander mon frère dans la c'est dans on a mon bi ou nous fana ka face dans fana bi ou nous fana de ka quelqu'un qui tourner ka comme on demain avec quelqu'un mobile là M23 tira sigati atira sigati au M23 il tout truc kana faut on gomani no enche si ça non faut kasi kilomètres de madone donc quel est de bi goma de binin mo fait si Wali Chini, Femi, Etienne Sisegedi, Alebeka Uranda Delaki, Uranda Beka Fakali Note. Mtana Signi Awi Kata Talgu Konoposobe, parce que Komolu Uranda Fanali Nyoranche, qu'elle a color d'obi, ou qu'elle a color Wedume, we Nia Waklibala, Mumutuka Famabi Bumatimina, Femi Kabila, Kabila Koloba, Allez, rébellion formée Yoramina ou Uranda Konanade. A rébellion formée sur la Sumufana ou Lufana Uranda Odi. A rébellion fana Kabila a rébellion à chef d'état-major nous et James Kabarebi au fana Uranda officier de dans le Nyaraki ba histoire la parce que watu dotiera Mumutu gagné ko fait Kabila n'a décidé famala kele nana do Kabila ni Uranda ni noronje apo kam James Kabarebi makura se go rata Uranda kura komote kulu le ko komoje donc au p donc jamanem flabe ou les belu bi noron fi Urana rebelle mon comment fait Wejume na otli be 94 génocide là où tous les tutsu ka kele là avant le poli tutsi où tu de comme ka génocide que donc au génocide qu'on a là fait mais fait un pol karameka jakuluye anuka shi anu tutsi au lui est sans sur le otuka ou kele ka sans sur le otuka otu munu kombe o wati génocidal mun fait ou fala bolaka yelama Congo. Donc, pour le calame fanabe kolou lagé, comme une force de même sera aller déstabiliser. Donc, nous n'aura pas de bébé n'aura et le balouma. C'est juste historique pour la femme, telle mon c'est la force de mon mère en présence. Au fond, tu me l'as fait. Comment faire pour l'homme de Edmé Tougoni? Nous, faut aouiller. Yé, Dougoutougolo, n'a fallu femme bas de trois fois, nous, cobalti. Cobalti, ni améliorant, n'a pas si ça n'a l'été, gentil, ça la marché. N'allez te dire ça marche amélioré mais n'a pas ça. Wa ni a ta dire be kubalti mbe kemo keme a bulon flabi bo komo. Le rôle téléphone mon number bolo batterie mon number bolo ainsi de suite. Ni ko ndatu dolan au rôle afro ambela de de musa. Donc vous le demander de ma téléphone batterie de forme donc belle de le lever courant. Sanum bi autour là, diamant bi, pétrole bi, gaz bi. Donc nim du dolan na fulo mchali kala sababe. Fennier puissance excellente. Nous, pour faire comme on a indépendance, c'est-à-dire Belgique, NATO, nous, Amérique, la France, à côté. Au lieu de la délai, quel est nos cas, comme les belles groupes d'obéis,
olu bo o soutenir parce que n'i ye Congo ta bi rebelle groupe min bɛ yen mɔgɔ t'a da dɔn olu ka bon cogo min na a rebelle groupe ka ca ten donc société ba dɔw film ba dɔw ou bien puissance ba dɔw bɛ o rebelle groupe kelen kelen bɛɛ kɔfɛ olu bɛ marifa di rebelle groupe ninnu ma o la rebelle groupe ninnu ka baara de ka jumɛn n'u ye sanu min bɔ n'u ye kobasti min bɔ n'u ye jama min bɔ u b'o feere o jamana bɔn ma ou b'o feere o société bɔn ma donc o société bɔn a yɛrɛ tu olu fana bɛ marifa di rebelle ma donc kana komo kɛ ka rebelle groupe caya ka marifatigi caya ka fan bɛɛ kɛ désordre parce que nafolo bɛ dugu jukɔrɔla la et le pouvoir fana ma se k'a affirmer ka na ni armée jɔlen ye ka na ni armée min ni minɛn b'a bolo ka na ni armée min ni formation ɲɛnama b'u la ka na ni armée min n'a ka ca n'a bɛ se la kɛlɛ kɛ ka jamana minɛ pouvoir fana ma se k'o kɛ donc ce qui fait que bi Congo n'i y'a ye rébellion ta n'a sɔrɔ puissance extérieure société baw internationale olu de b'a kɔfɛ et ce qui fait que kɛlɛ dɛsɛlu na ka ban wa a bɛ réfugié ka boli ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ la Congo kɔnɔna na bɛɛ yɔrɔ de yɔrɔ minnu bɛ na n'a dugu jukɔrɔla bɛ n'a a ka girin sanu ni dugu jukɔrɔ nafolo la a ye vidéo partage kosɛbɛ Congo la tulo b'an na b'a la k'a fɔ ko n bɛna kuma minnu fɔ donc ni jamana bɛ tan Congo kelen dɔrɔn bɛ se ka jɔ ni Afrique ye ni Congo État sera ka pouvoir sera ka Congo maîtriser i n'a fɔ Amérique bɛ Amérique maîtriser cogo min n'a fɔ Sud-Afrique bɛ Sud-Afrique maîtriser cogo min na ni Congo régime sera ka Congo maîtriser Congo kelen bɛ se ka Afrique ta mais régime tɛ se ka a ma se k'a jɔ a jɔyɔrɔ la ni mun ye historique donc sisan aw ɲɛ b'a la ni président fila bɛ ɲɔgɔn accusé la kɛlɛ wulila kɔsɛ na ka kɛlɛ juguya kosɛbɛ et pour rappel de l'histoire également Congo bilama Etienne Tshisekedi a ka ministre de la défense n'o ye Jean-Pierre Bemba ye o Bemba in fana tun ye rebelle dɔ ye rebelle min a jugé la a taara CPI la a condamné na a y'a ka fɛn kɛ sisan a seginna ka na ale ye ministre de la défense ye sisan juste pour vous expliquer un peu k'a fɔ ko yɔrɔ ye a ye rebellion min tɔgɔ ma donc kɛlɛ wulila et n bɛɛ bɛ k'a fɔ ko ni ye nin force min bɛɛ fɔ a ye olu bɛɛ bɛ ka rebelle kɛlɛ o tɛ ka se rebelle la mun de don parce que en réalité i tɛ se ka se rebelle la rebelle minɛn min bɛ rebelle bolo n'o ɲɔgɔnna bɛ yɛrɛ bolo e tɛ se ka se rebelle la minɛn min bɛ terroriste bolo n'o ɲɔgɔnna yɛrɛ t'e bolo e tɛ se ka se o la donc an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi armée jɔlen tɛ Congo bolo armée min ni minɛn b'u bolo minɛn min bɛ se ka kɛlɛ kɛ o t'u bolo o de la a b'a ma waati o waati Congo sɔrɔsiw bolila u bɛ ta u bɛ ta u bɛ ta donc minɛnko problème bɛ u la formation ko problème bɛ u la wa u b'a dɔn co i n'a fɔ Mali terroriste o de la m'o étude comparative Mali terroriste force extérieure minnu m'olu kɔfɛ o force extérieure ɲɔgɔn fana bɛ Congo rebelle kɔfɛ o de la vidéo y'a partagé s'il vous plaît Mali taara ka wuli k'i jɔ a yɛrɛ ye force extérieure min b'an ma terroriste la n'a rebelle kɔfɛ k'o gɛn o gɛnnen kɔfɛ ka tila k'i bolo bɔ olu bolo tuguni ka taga partenaire wɛrɛ ɲini partenaire min b'a to an bɛ kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ o kɛlɛkɛminɛnw dilen an ma ka tila ka instructeurs fana da o kan olu ka na ka o kɛlɛkɛminɛn ninnu utiliser cogo ɲɛfɔ an ye et le résultat diɲɛ bɛɛ ko an taara n ka jamana feere Russie ma diɲɛ bɛɛ yɛrɛ tɛ sa an jugu ko an taara n ka jamana feere Russie ma an jugu ko Wagner de b'an fɛ yen an jugu ko ni Wagner taara yɔrɔ o yɔrɔ ko tiɲɛni dɔrɔn de bɛ yen k'u taara bi muso de o bɛ bi denmisɛnninw de ka kɛlɛ tɛna ban kɛlɛ bɛna juguya mais résultat an taara an sigi fo terroriste ni rebelle ka capitale la n'o ye Kidali ka Mali libéré ɔ Congo dun force minnu bɛ yen minɛn tɛ Congo bolo Congo jigi dalen don jɔn la tuguni Congo président ye mun baara de kɛ walasa a bɛ se ka kɛlɛ kɛ ɲɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ rebelle kɔfɛ puissance minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ rebelle ninnu armée Congo président n'o ye Etienne Tshisekedi ye ale tila ka taga tuguni ka Faransi société militaire privée dɔ de ta ka Congo wari ta k'a d'o ma n'o ye Alger Mila ye k'o ka n'ale dɛmɛ kɛlɛ la o ka n'ale dɛmɛ labɛn na erreur fatale erreur fatale est-ce que Faransi bɛ se ka kɛ ka kɛlɛ kɛ i terrain kuma tɛ Faransi militaire société privée ma olu de bɛ
comment sera sous Niabi, Francis militaire mercenaire de l'eau, comment sera sous Niabi, qu'on va travailler M23. Car l'eau Francis Kelefana, Naka Alio Bika, et les belous font la financer. Comme bien sur la Kelebeba. Est-ce que Kelebeba n'est pas une là? Abna veut mal les anoke. Francis de Mele Belou Niema, au Francis Kelelo, Mana gouvernement Fonaniema, Kabala ok. Ama Santane Kelela, c'est la Kanya Solala. Mais dominani Francis Boana Keleniema, ka Francis est Genavo Mala, ka Boane Rebelou Noache, bien le fait de Kidal. Wa, comment président Kelonuka Munke, au Francis Naka Alio, au Lunuka Rebelou Deme, à quel nous a atteint ou la société privée, ta mercenaire ou ta canou, bla, les frères sont à Souniakoulou à ta deme Keleka. Ah, voilà, quel est le guet tout. Le follet, flana et du mer. Et ne alaje. M23 Kelemisika, nous forçons mon bête de cette roudi. Nasronik Keleke Minan la Kika au Bobolo. Comme Biro Minabi, avion de chassité. Mi fama comme ma watimna, Sukhoi Kolo Kelundora no Mobolo. Ou Sukhoi yela donala ou ye frontière tiget. Kadu randa, Oranda mi mafa chula pour Sukhoi yorodo duwinjo. Amelo minena for bi. Avion mimi mali bolo ni a classique roma teme a flatter comme bolo. Amelo minena fo bi eliko mimi mali bolo ni a classique keme a sigolo flatter comme bolo. Amelo mina bi ala dalu be mali bolo ala dati comme bolo. Amelo mina be domu mi mali bolo doronti comme bolo. Or comment mi du de la fulu bembi ni rebellion bembi o comment mune la alsa o tika se la tra doni nyana mosa ka doni chamasa ka avion de chassis chamasa ka la dal chamasa na olu sambi kalo kele kalo fla kele beba abi seri belula on muna atikata olusa parce que atisikata olusa ka tout occidentaux radionapa parce que olu national felama n'a pas farasi kuti ka somay farasi kuti elero felama ati avion felama ati radar felama donc tant que n'a occidentaux ko olu national malfa felama parce que nous les malfa felama nous les avions felama ka eliko felama ka radar ou fele Etienne Tshisekedi ma komoma avec sababu avec ce M23 là ni comment nous sera M23 là kapa ola komo nana aka bujgoro na fulu be amni bolu da beka on a ibolo da aka ola o mo kele mulumbelo no lube lebolu fona financer wala se kasika ele balubi jama mibo we cobalt mimbo we lithium mimbo we salumini pétrole mimbo olu biso o soleil lebelu bolo droit impossible donc faut ta fo bulu fiera olu tena avion nyana ma ferama faut ta fo bulu fiera olu tena eligo nyana ma ferama faut ta fo bulu fiera olu tena alme ma nyana ma ferama Mali ou dans Mali fouche antala famo le fait donc ni be fam na sisa yani Etienne Tshisekedi qui sili ka collégien dongodo uranda ou yani Etienne Tshisekedi est passé na ka ministre il a des ministres porte-parole le gouvernement Joël Mounia volontaire nous tout politiquement ni sur la soute ni au communication que wala sa ka die atile ne aka ministre porte-parole du gouvernement fana de Jolien ka keta donc tout moria yani un ministre to eni ya président kata do ka bolo da nyana abolo da udala ka foku mafali ka chi aula Jomba ni malfa sante. Muna ata bulu foshi kabo emplacement bulu occidentaux bulu akatala partenaire wele ni naka mafani. Muna Mali a bulu foshi kabo falati bulu tumna. Au muna au falata bulu foshi kabo aka partenaire traditionnel nulumbo. Akatara au tega du mola mamina glini nwe. Non moke ni comme moke John le ga mo fa pour bi. Etienne Tshisekedi na ga mo de do il faut qu'on se dise la vérité. Et bika attaquer. Toi de là mon gars. Centrafrique, toi de là, mon père. Et les belous t'as la capitale encerclée. Atrako France, arme fait la ma France au kate. Atrako mouroka fait le mot kate. Ouro de le ko arme moulubol. Koulout na la si katala diam parce que il est si unaba. Aya benon Dieu, car avion tartala ici. Ako les belous que nous connaît la capitale encerclée. Mon France comme balfa dia France go boro ma femme mulumbi. Ko na le ko nous di kebini ba. Bon na mi fait misra ma face retour mina. Poutine mo toi de la mayende. O ko lo malfa mirelo we malfa kola ultoi I mo bi malfa problem la foni mbudiwa ay malfa dam te eliko dama ta fendama to dira sigela ka ta Central Afrique kalo kele kalo fla yel balu begge Malila amaka bejana tout suit min danka de 2014 2015 16 faux 2020 tout suit min danka John May namoko
an ye fɛn support tukɔnɔ minnu fɔra sɔrɔ n'an mo k'an mi pas a taga yɔrɔ min na faransi b'a fɔ k'a bɛ entraînement na n'an taara marifa min san faransi b'a fɔ k'a tɛ di an taara kaza san américains taara faransi taara don amérique kan u y'an bile k'an ma kaza sɔrɔ an taara minɛnw san fan wɛrɛ fɛ u ma sɔn minɛnw ma feere an ma ka tila ka taa embargo da an kan nations unies na ka sanction da na k'an tɛ se ka taga marifa san don min na Sadio Asimi ma a tɔ ma taga Russie Asimi mo sale Russie ka taa Sadio y'a ka minɛnw ta ka don avion kɔnɔ ka taga Russie Sadio ni Sukhoi nana ani Albatros nana ani Mi-28 nana ani Mi-8 nana ani munitions nana ani blindés nana ani radars nana Sadio tila k'i ka valises ta ka taga Turquie ani dɔnni TB2 nana a caman ba Sadio tila k'i ka minɛnw ta ka taga Chine ani véhicules tout-terrain nana mun de Etienne Tshisekedi bali bi a fɔla la taa porte nɔba kɛ ni Russie ye a ka taga porte nɔba kɛ ni Turquie ye a ka taga minɛnw sɔrɔ Turquie a ka taga san Russie la mun bɛ a ka taga ki la mun de b'a bolo la bi ou bien a ka taga Chine jɔn b'a bali fɛn kelen de b'a bali o ye ditɔ ye fɛn kelen de b'a bali o ye ditɔ ye ale yɛrɛ b'a dɔn e b'a dɔn e tɛ se ka kɛlɛ kɛ i bi kɛlɛ min na se t'i ye ka kɛlɛ kɛ parce que malamafɛn t'i bolo marifa t'i bolo ka kɛlɛ kɛ marifa bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na i ma taa ye wa minnu min k'i ka kɛlɛ la juguya i bɛ tila ka t'i yɛrɛ di olu de ma tuguni prochaine na fɛn min ye Russie ministre des affaires étrangères ye Sergei Lavrov a tournée min kɛ farafinna kɔnɔna la Sergei Lavrov taara Congo o dugusajɛ filanan ou sabanan dɔrɔn Emmanuel Macron taara o bɔlen dɔrɔn Amérique ma secrétaire d'État taara fɔ a ye bon Russie filɛ nin ye ka gɛrɛ i la kana gɛrɛ a la dɛ a y'a bila résultat bi mun de bɛ ka kɛ Goma bɛ ka kasi cɛw bɛ faga musow bɛ faga a ye taara minnu bɛ ka suivre YouTube kan n kɛlen don ka photo min kɛ fɛn a ye photo lajɛ aw n'i ma mɔgɔ mɔgɔ la photo in kan a bɛɛ ye réfugié de wa an ɲɛ bɛ photo min na an ye fausse comme minnu na su de la kɔnɔna la président ka se ka courage sɔrɔ dɔrɔn k'i yɛrɛ bɔ occidentaux ninnu bolo ka taga Chine ka taga Turquie ou bien ka taga Russie ka taga alimuma ɲɛnama sa a dɛsɛlen don k'o kɛ a bɛ fugala la don o don kumamɔgɔ fu don o don kulokuleba fu don o don Rwanda dɔ ta don o don Rwanda bɔ ta wa kɛlɛ bɛ ka gɛlɛya boma la diɲɛ don o don donc e bɛ se ka kɛlɛ gagner cogo di e ni rebelle bɛ ɲɔgɔn na i ka avion ɲɛnama t'i bolo e ni rebelle bɛ ɲɔgɔn na dɔlɔni t'i bolo e ni rebelle bɛ ɲɔgɔn na a ka da t'i bolo i kɛlɛ gagner cogo di donc bibi ne i y'a tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn dɛ ni mɔgɔ sala Goma mɔgɔ bɛ ka sa génocide min bɛ ka kɛ bi ni Congo dɔnkilidalabaw ni fɛn dɔw yɛrɛ tɛ mɔgɔ si wɛrɛ ka génocide tɛ dɛ Etienne Tshisekedi c'est le seul coupable c'est le seul responsable parce que M23 bɛ ka min kɛ Tshisekedi yɛrɛ bɛ k'o ɲɔgɔn de kɛ M23 tue le peuple wa intérêt kama Etienne Tshisekedi aussi refuse d'aller vers des partenaires minnu bɛ se k'a dɛmɛ ka ni kɛlɛ kɛ tu vas aller ça avec les Amériques, tu vas aller ça avec la France, tu vas aller ça avec la Belgique. Il m'a montré là. Yeah. Alors mon solo. Depuis 1960, quelle est ma banque, quelle est bi, sans flow, sans fla, quelle est bi. Amna fa Mali fana kele gagner pena c'est wati quelle est bi. Mais quand wati ni Mali ira bo occidentaux bolo, ka moment ka ne partenaire wala ma amine sur l'envers. Donc imaginez étude comparative mon amour. Mali ni Congo ka kari no wanje donc aw xay déterminé na sura ni Mali fana ma bo France bulu parce que mo de ko ya France gain ko an ka ma traduit mo de ko ka France gain en tout dans portal ça amika ngamika nulunge imaginez ni Mali pour tola France ko sans masra mo ami niveau 1900 masra son ta sura ile belu be ka gojeli ke femme fait sans ta sura trusu ye bio blada na femme fait na mo tola France ko la mo tola occidentaux ko Etienne Tshisekedi sanama fila ale bɛ ka siran ka gɛlɛya Russie la a ka jamana bɛ cogo di fo a ka minisiri yɛrɛ bɛ taa bɔ ka SOS kɛ anw minnu ye jagɛlɛya sɔrɔ ka bɔ Faransi kɔ ka bɔ occidentaux kɔ ka bɔ impérialisme kɔrɔ ka taa Russie Turquie ni Chine fan fɛ an bɛ cogo di bi a jamana fila bɛ cogo di bi a yɛrɛ Congo ni Mali ta a k'a lajɛ Congo tɛ rébellion dɔrɔn de bɛ yen wa rebelle fana guerre asymétrique ti Congo dɛ face à face de bɛ yen Mali dugu rebelle bɛ yen nɔ terroristes bɛ yen wa guerre asymétrique bɛ Mali la mais anw filɛ nin ka san sɔrɔ cogo min na est ce que Congo sera ka san sɔrɔ a ka rebelle kan n'a sɔrɔ ni Mali kɛlɛ tun ye face à face ye
li face à face de Koumou, on est rebelle à clé de l'été. Est-ce qu'on est rebelle CSP, est-ce qu'on nous le talo kelinga kelela? Quel est le pana comme l'État? Ama mena fancy. Wa terrorisme fana pour la tourne. Et rebelle les terroristes farlent non les grave une guerre asymétrique. On fait les cas, il restitue mieux sur la cagnette, mieux sur. Donc imaginez. Etienne Tshisekedi minaka ane rebelu de menora face à face et rebelu yolo donné le ka bazu yolo donné le tili be bolem lakana yolo donné le odu bolem lakana yolo donné le dépasse la femme la phobie à vous qu'elle a massé la soule. Qui a avancé? Enfin, qui a avancé? Qui? On est avancé là. Donc bref. Moro bika sana natra ni yoro jana komolo kana manifester John contre la bukana manifester Etienne Tshisekedi contre la cour Etienne et Jovana président donc plus que le fou nous ndabla on est enquête nous n'en buta pourquoi il faut la trame fait les américains les français ni occidentaux matouni jusqu'à présent M23 qu'a parlé beba donc bibina ko what dans la dans le schizophrène ne doit be kalamandia de Etienne Tshisekedi bika Rwanda de attiser ko oli M23 coffre n'a fait mon rapport lui a fait au sévère nous va pas mais où Etienne Tshisekedi qui le mal bon kafoko ou on a fana digidalon Amérique de pour kalame fana pas what emcla ati sema ou américain que l'on français que l'on a c'est assez qui parce que what de la nettoie Etienne Tshisekedi qui discours la même fou mais en réalité dans la télé je vous jure du tout à Benin Avadje du tout parce que mingal no we du mais c'est qu'à faut Rwanda no mais allez les canaux responsabilité mais il s'assume pas prends tes responsabilités va chercher d'autres partenaires les gens mettent la gomme là Morobika Sade va chercher d'autres partenaires si pendant tout cet là partenaire mounou mibolo masé ka fenye si pendant tout cet là partenaire mounou mibolo on masé ka id demeka c'est M23 là et à un moment donné M23 déclare là de quoi un moment quoi akele là ka seka la bana donc roule que wa sande la sans sakana et que décication là et il coule là ma fatibolo avenir na matibolo doni na matibolo blene na matibolo ala na matibolo doni mi fait l'homme ne ba yrodo abi fait le fan abi fait drone avion mi fait l'homme ne ba yrodo blene mi fait l'homme ne ba yrodo et lui comme il fait l'homme ne ba yrodo mon titre est quatre c'est bizarre quoi. Non, c'est le monde à l'envers. C'est le monde à l'envers. C'est le monde à l'envers. Un mot tient faut noyer. Les Fali Yupupa, les Youssoufa et autour là. Nous nous foko nous nous ka gomango kuma fo. Wata tient faut si c'est que dieke. Quand ka folo occidentaux la ratra malfani ni yo là. À droite demain ni yo là. L'exemple est là. Par exemple, ta Centrafrique, par exemple, ta Malika, par exemple, ta Burkina Faso. On a vu que là, nous, c'est là. Par exemple, ta Olukaga, pourquoi il ne bouge pas? Mais c'est même aberrant, quoi. Ton pays, mais c'est la faute, ton pays est le plus riche du monde en termes de sous-sol. Comment est le plus riche du monde en termes de sous-sol? Ni n'a pas le bébé boulot. Mais M23 Boponi ne vit que les là. Parce que malfaté pour l'étirer à ta malface. Donc, de discours bas là. Voilà comment le problème flâne. Comme la fière domina, ni comment c'est la armée solo. Ou comment tu seras armée solo, tant que ni moi, moulou me casse bé. Car comment tu vois ça, car comment n'a pas le chemin. Comment c'est le loup, jamana que l'on a tout bonné. Faut ta bouffiera, comment tu armée solo. Ou faut ta bouffiera, ni comment ma armée solo, à tisser à quatre de qu'on a le solo. Parce que la guerre aujourd'hui, telle est mes flânes, c'est n'a pas guerre, mais comme c'est une guerre pour le sous-sol. Point barre, autant les donner. Et le sous-sol, moulou me guerre bolin m'en fait. Parce que le M23 est financé et entretenu. On a tient la fin de 8 mai. Moi, va faut pour le caramel. Ah, on va de la mais. Est-ce qu'il y a de la raouira nina? Que pour le caramel, il y aura la John Wall, mais qu'à Bomi. Posez-vous la question. Ah, Wall Bomi. Pour le caramel, le grand pour le caramel. Ah, vous, quand vous rendez John Wall, mais à Wall Bomi. Après, que vous commandez. Caramel ne fait que le blanchiment des métaux. Blanchiment des minéraux de calamé pour de l'air. Ne le miche, mais habite-moi à l'effet. Allez, faut n'avoir ta solo là.
À part cela, tu as fait puis il y a Uranda Kabaregendume. C'est les qui ça. Oh, et tu vois si l'on est là, tu m'as plaigné, mais bella. Et. D'ailleurs, c'est bizarre, quoi. Voici ce qui se passe. Donc, voici ce qui se passe. On en avait élevé le financier. Olu tara komo kobalti na sanu na jama na fombo. Olu bena ba di Uranda ma. Uranda bo fe la Amerika ma société ma. Wa Amerika ma société bistro ka Uranda akize ka lewe ka bi komo ka. Etienne Tshisekedi yela bi golu korata. Oui. Et t'as le kavakulu ka yele la. Et dans le coup ka yele la. Belgique, France, c'est comme si Occident bene bigadje. Comme clac, les nous demandons les Norvégiens. Pourquoi? Parce qu'il n'y a pas d'armée. Comme l'armée sur le et comme l'armée sur le fouet, c'est ce que dit qu'il s'assume, qu'il assume ses responsabilités. À la de Mananyamandola, à la terre Minamanini, à la fête sur le noté, Gobaneva, Gomatele, Gomal Kumadron au fort, sinon du Borobe comme on va du Matemenga. Laquelle continue? Hein? Appelez Marasouba, c'est comme ça. Il faut que, pas qu'il manifeste contre les Occidentaux seulement, il faut que Etienne Tshisekedi s'assume et se tourne vers d'autres partenaires, qu'il ait acheté de l'armement, qu'il ait acheté des drones, qu'il ait acheté des avions de chasse, qu'il ait acheté des radars, qu'il ait acheté des instructeurs vers d'autres cieux pour assurer qu'elle ait gagné. Le MV3, qui n'a pas d'avion, qui n'a pas de drone, arrive à maintenir un pays comme Congo, arrive à faire échouer un pays comme Congo, un pays riche, je peux dire le Congo. Du coup, Congo est le pays le plus riche du monde. Le seul pays qui contient plus de 70% du réseau mondial de cobalt. Au pays le plus riche du monde. Hein? Sincèrement, franchement. Tous les fous qui frappent Nakabouli.